n'a kuma sen yɛrɛ ye ka se ka kunnafonidilaw ka hakɛ kɛ sababu ye ka adamadenya jo sariyaw ka olu don ba la don kɛnɛkɛnɛnen min ɲɛsinin do kunnafonidilaw ka hakɛ sabatili kama ni o bɛ tali kɛ mɛ kalo tile 3 la ɲinɛ ye o san 30 ye a yirala k'a fɔ ko kɔrɔ caman de bɛ nin don in na kunnafonidilaw tɔgɔlasoba min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko maison de la presse ale ɲɛmaa yɛrɛ ka fɔ la a kɔrɔ fɔlɔ ye mun ye jamana marabagaw u ye layidu minnu ta kunnafoni di a n'a taaɲɛ sira kan u ka o layidukan ninnu k'u hakili jig'a la u k'a bato nafa filanan min b'a la kunnafonidilaw yɛrɛ bɛ baara min na u ka ɲininka u k'u yɛrɛ ɲininka yali baara in bala ka k'a kɛcogo la wa a bala ka kɛ ni laadiriya ye wa a bala ka kɛ n'a danbe ye wa n'an yɛrɛ ɲininka o la an yɛrɛ dama bɛ se ka tiɲɛ caman fɔ ɲɔgɔn ye o la. Depuis près de 10 ans, les enquêtes sur la disparition de Birama Touré sont interminables. Ka fara o kan Banjugu Dante y'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ san ma nɔgɔya dɔɔni kunnafonidilaw ma ka tugu gɛlɛya caman na. Laɲini ye min ye an bɛ jamana min kɔnɔ bi n'o ye Mali ye an dusu kamikaminen don ni ko caman ye an baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ ko Birama Touré a tununa sɔɔni a bɛna san 10 sɔrɔ ko enquête bɛ la ka kɛ a taara min mun y'a sɔrɔ o enquête o tala ka dabila an baarakɛɲɔgɔn 3 bɛ yen olu t'u ka denbaya la bi ka taa n'u ye u yɔrɔ ma dɔn an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka ɲini. Minisiriso min ka baara ɲɛsinin do kunnafonidi kama ni an ko a ma ko ministère de la communication ale cakɛda nɔnabilaw y'a yira k'a fɔ k'u ka minisiriso n'a wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sabati walasa cogo min na kunnafonidilaw bɛ se k'u ka baaraw kɛ lafiya kɔnɔ. Bi ye donba de ye parce que n'a fɔra liberté de la presse o ye donba ye donc o de y'a to ministre malgré que a bɛ conseil des ministres la a y'a jija sɔgɔmada in na ka na ka kunnafonidilaw fo k'a fɔ ko halisa ministère kuloma jɔlen bɛ u ka doléance bɛɛ la halisa ministère bɛ u dɔgɔrɔma don dɔ pour que u ka se k'u ka baara kɛ ka fɛn caman sigi sen kan walasa Mali kɔnɔ ka taa du nord jusqu'au sud k'a fɔ ko kunnafonidila fɛn fɛn bɛ a ka baara kɛ a ka se ka lakana walasa a ka kunnafoni jɛlen di a ka kunnafoni di a waati la. Walasa ka se ka kunnafonidilaw ka baara nɔgɔya jɛkulu caman de kɛlen do ka wulikajɔ sabati o koɲaw kama o dɔw bɛ tali kɛ Fondation Hirondelle la UNESCO fo ka taa se Haute Cour de la Communication ale ni ministère de la Communication yɛrɛ ma kunnafonidilaw ka nin hakɛ sabatili dɔgɔkun o bɛna to sen na fo ka taa se mɛ kalo tile 10 do ma Seinabu Cero VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.